أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سلطان دمنا آية كما فلان آية جلا آية وارو كما فلان أنا بزورو أنا وارو هو باسم ما أود النور نور ألا تقول من نافع ما كون نور يا نور اللهم يا نور النور يا نور في النور يا نور كل نور اجعل لنا نورا وبهجة واكسنا جلابيب العصمة بين عبادك وارفع همومنا وهموم من معنا إلى عود المعالي الإنديلة وتتجلى علينا بنور صفاتك العلية يا من نور عرشه بنور الألوهية نورنا أقد كوكبي وكواكب من معي بنورك ونور اسمك الجليل جلجلت. لمن هذا؟ سورة البقرة تابي. أنزل سورة البقرة لا آية كما فلا أن آية بدر أن آية ورا. بسم الله الرحمن الرحيم. ماذا من الله تعالى تكبر كما يجني تجد الله رهين كرا لين تجد. الله ولي الذين آمنوا. على ما هو بسبايا مامون لمن يرى. يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. أن آتاه الله الملك. إذ قال إبراهيم رب الذي يحيي ويميت. إبراهيم قال نمروز ما أقول إبراهيم إما يجني أقول نمادي مسائل مسا من أبي نينا مالك أبي فقالك. قال أنا أحيي وأميت. أقول كوجلانيا وا. أقول يا رنا نمروز بون كنا أنا أرى أبي نينا مالك أبي فقالك. كوجلانيا أصلا كتا كيف لا من أتى كنا كيلن فقا كيلن توي. أقول نيني فاتا نينا مايا ناكري نبا فقا نينا مايا. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق. Ibrahim ya isa ni mi chugo mina sisa ni ma yelani ni sanfe ni ngomi yelani ni dondo na tafam. Ibrahim ka yanti sige fla kuna bleu. Ibrahim ko ma ko ala bi kle ko koron fe shini. Fati biha min al-maghrib. Ibi jida shini kle ko bot le bi fe. Fabuhita allazi kafara. Fabuhita allazi kafara. Mene fabuhita harfu tan kle. Fabuhita allazi ala to kafir kuna sirla. الله والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية. وهي خاوية على عروشها. Ale tara baitul maqdis le chira tara bene dugu do re chilenye ne baitul maqdis ay ci atamato ay mo ne fo وهي خاوية على عروشها. أصر الدقوق بما فيه وصانته. قال هذه الله بعد موتها. أقول من الدقوق أنا ما يشوف الدقوق سالم كوفه. فماته الله. على يرفع رب لا جلنا. ثم بعث. كسان كما كألا كسر ودوا أصر بيقولي دومنا كباتا دقولا أي كسادة من الله مكسبه. وزيرو باتا دقولا دومنا. أبورا كأفاسورين. أصر أفابينو. Fai tokorbai afabieno otumana akabarage dembieno wala jomsoni biye aso uzer afate na aso uzer yere dembi biye uzer yere be samukana adenke bieno aka jomso bieno otumana no akabarage dembi aso denke le ba yere bolo anaka fadi bi nyonfe anaka beguji tawreta bela jele ndurusule makuna Islamene abina ta yala atara boy baitul maqdis kata soro dugu chilendo akola benin dugu nyana ma chogori dugu salem ko ala yara fa ka sanka me ka soro ka kuma ala de se masai sa la tahwihi al azmina wal al amkina don ti se ka ala koli watu ti se ka ala koli Allahu akbar ti se re sunikle o ba onde fa yana ka bibi kana ka ta sanko ro do la ka ba boranga ni erin ko isanga ni erin kono bi Allahu akbar ibita se roga la fana otmo yo bole yanga ni njen fana fana nabite ala ko bitende
Voilà amana sesa ama se fo saka kunu nan pisa damina tofle ama ko duruwa woni nan nay bismillah qala kam labista sanke me dafale ayara ba jate mena sisa abora dugula ka to samu ganna ala ya fa ka sanke me ke abu wuli sanka sito sanjolla sanke ma ani samu ga abu la dora ala ya ni fi kam labista ye sanjolle kay dale qala kana labistu yawman aw ba'da yawmin ako kile wal ma kile ante kama kile era dafale mbo ako ne fagara so ma ko ni tewuli de wulay na sanke no ko fa ya adama de ya wa bo chugore la hara jodo adama de mi sakata da kabur kono kani samba yir kan pele dileke ni wula la hara jodo jatige yele mo bi nyinga ko kam labistu mo bi na ko yawman aw ba'da yawmin ne ka ko ire jatige pol baka mo foy ko fana kala kile wala ma kile ante mo binde ko bismillah qala bal labista mi'ata amin ala bi sanke me yo de sigi fanzur ila ta'amik akika bimini la de ni be guji min bora so no wa sharabik anika min fe lam yatasanna wallahi amakum lam yatasanna ya yo labanu khayru asin sanna asina lam yatasanna amakum fiyo aya kan be guji lage kan ni kala gana na soro abora kan be guji kura ni to tukomi haliku mukele akala ala ka se sanke ba ko ala de se ko la sa wanzur ila himarik akika balifle wa linaj'alaka ayatan lin-nasi akomega kama ko mo yo ya soro fali asogo dunaka ba ka wolo dunka ba ka pasa dunka ba ka to kolo jeman jalam bla le ba bo gwala ani kolo jere blale do ala ko tenno ako me nege kaba ko yo mo yede dan ton bina yede wanzur ila al-izami akika kolo fle kayfa nunshizuha wa fi riwayatin wa fi qira'atin kayfa nunshiruha ma qira'at la de kayfa nunshizuha wa kayfa nunshiruha nunshizuha nashaza ka akol ka nun wuli ka kolo jalan jo ka fali ka soro sogotaka o nunshizuha ala yo deke kolo sinaka wuli ka joite no ka eskleti joka ba ka fali suranya bla kana sogo falaka summa nafsuha lahba akoba ala nana sogo fale aka ajole sogo fale le ko fala anana joli kala joli ko fe ka wolo ko fe ala ini fiala fali aka kule kan koroke Allahu akbar okere tuma mana uzeri falamma tabayyana lahu mamna fali kule kan koroke sa banginai qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in wallahi ne adon ka fala de se fembera jele na ay panga ya ga fali sa fa ya soro ni ale ka fali kuruni edere ala de se gola ne saka kunu nani sura ko o tuma okere tuma uzeri se gra kata dugula anaka fali kata den soro yana abugo tuma ya soro ay den do soro de mi sankelena abta soro de mi sanjolla sisa sankeme ala uzeru kunu ka to asanjolla asamuga kemen be kemana ka to mugana atara choron do soro sogono ya le demi tara soro ka barake dembi anye fiera dugu mo ka ba ko na sera barake de akuma ko joni akoni de uzere barake de kasera ako ka ko uzere daranta mo ma uzere to ko bindete ako uzere akoni uzere ko na sere uzere kana mujabu da'wa na ku ya ala wele mina doro kana mujaba da'wa na ku ya ala wele mina akumi mine donc o kele tumamina ay ala wele musoyi nyela la barake de nyela la Allahu akbar jafi nga nyela leo to ko dene ko al mudir marhaban mashallah tulu balik abdullah ka dugu be wuli ka jo uzeiruna na dugu be na faranyoka chogoro ni nyara be sogono samu ga mga jala chogoro ba sante mena zere tara chogoro ba nchigilen soroga akoni nya le dende uzeru kote mo ka ba ko ara ale bi samu ga na ni sante mena akoni nya le dende dere e mo ba fa ga sigala
dengo kale ba fa don ko na so ale fa yo zero kale ba do ko tamation do ba le fa ya no kale fitini ale hakili bala agerla ka fini ko ta kala je ka je ya ko ne ne fa idare Allahu akbar. ya ko ne ne fa idare o dugu mo ko sisa amba fa ambe o zero ko do ni mi tawreta be dara jeli tawreta be ku o zero kunna awa tawreta sebelen kele ku be kana dugu ana fa ko tawreta sunna na sera ka tawreta sebe ka ba na bi nyuma mi fora no o zero o be kenni una ne papi ay tawreta bela jenen seben ka ban una na kani tawreta koren ka ta ka danyon koro ya so hali tomi taje ko uzairu ibn allah ko ile ya ala de wala adam na yande ina fo kreten ko isa ya ala de jugomi yahudi o fana ko uzairu ya ala de ya adam na ni ka ba ko ile lata Allahu akbar. ne uzairu ka kisai ala kan be sababa ma suleiman anaka Wa qala Ibrahim. ha ko gira ruma ya sawa ha azkara ibrahim aqwamna ibrahim gosa Rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. nabi ibrahim do ko alama ko ala bisu nyana ma to mbate ko de gira nena Qala wa lam tu'min. akoy ibrahim utma imadane ala lawa Qala bala. kira ko nahnu akrabu ila shakki min ibrahim kira ko akoy ibrahim bin ko domina arini kayfa tuhyi al-mauta akon nahnu ahqqu bi shakki min ibrahim ama kale siga ni ibrahim ay siga fo tala ala kola amago bi jumene la amago bi aynul yaqini de la ilmul yaqini de kumbala ka fa arabi sega sunya na maya ilman ya su yara nyena maya ngaye nyena laysa al khabaru kal mu'ayyan aw kal iyan rabu de nyane ani nyaaye uruti kele nyede ha or la nya fote amo doni be kla kata kla rajulla kla rasaba aha aynul yaqin ilmul yaqin haqqul yaqin ni sabato ilmul yaqini aynul yaqini haqqul yaqini doni ni kalte sabai amma misaliya dine alkaba iba fa musisa ambela jere maro ko kaba islamo ga koroni o tawa da anyo don jumene la fode mamaza ilmul yaqini anya do ka ko alkaba islamo ga koroni debi nyesin kaba ma ni ma min taram magan ka tinya da kaba ka amma fa sisa kaba o jimai aynul yaqini afamun ay o ya haqqul yaqini iyere nya darala ma kana an mushahadatin hadha yusamma madha aqul yaqin odawa imma da ka ba yeli made iyere bolla ka ti bolo barka ba la godo maza ayna yaqin ma kana an mukhalafatin iyere nya mina ka ba yaro utikele de mami ya kalandoni na ko alkaba bi ani mami alkaba yenyana ani mami magarala jonde ka doni fanga ka bona be ni magarala ko ibrahim ko alama arini ke fatuhi al mauta akibi sunya na macho ma ala wajirana ne kaba ko dia mago be alamu ye fulade alamul mulki wa alamul malakut alamul mulki ay bil zahir mun fil umur alamul malakut wa alamul ghaibiyat ko dugulew ala wa fa wa kadhalika nuriya ibrahima malakut as-samawati wal ard am sabulu dukulu marafe wa mujira nabillahi ibrahima wal yakuna min al muqinin abana ka dangane ka bawdol akwala bisu nyana ma to mujira na qala awalam tu'min ala ko ibrahima man yawa qala bala walakin liyatma inna qalbi akwala ni man yale do mbabe hakili de gasi qala fa khudh arba'atan min at-tayr ala ko tibasi bi pan fen nani min kono man fen nani ebi sega kono man fen nani am sega misalia min dila aka ka pawusu kono de kele aka kono kele min pawusu kono me malan kono ni ani shie ani jume ani kami ani jume ani tamono nti ana ne kono kalte nani abi min do ako ni kono kalte nani min sisa qala فصرهن إليك كون يسين كان إما ثم جعل على كل جبل منهن جزءا نيو يسين كان موت وابي كونون نيبو كانتيكه نيو كانتيكه كبانتو مامنا ibi muke ibi kono no kungolo ibi ma nani jo ma kelengele bela jele ka kono kungolo kelengele da bela jele ma otuma kono en sogo anashi ibi sora ka faranyonka ka dugu mogo wele atake kolomba kono dugu mogo ka kolongalanta u ka baronka noni no kera dugu be ka morsota be ka ta morso kelengele ta ka ta filifili kulo ni nyogonte sa kono nunu sogo yere kera kono nun kungolo be ka sora ka ni jo dugu be ka jo ki fle ثم دعوهن na ko she sogo mi she sogo tola ibo wala ka le ka tola
kana fara ɲɔgɔn kan a n'a kolo a siw bɛ k'a la a kunkolonda a bɛ boli kana k'i pɛgɛ a kunkolo dun bolo k'i pan k'i nɔrɔ la k'a ka sɛkulekan kɛ ka don kulukulu kɔnɔ a y'a kelen o kelen min wele a bɛɛ lajɛlen ye nin kɛ a ye sɛ wele sɛ ye nin kɛ a ye tɔngɔnɔ wele u ye nin kɛ a ye kami wele u ye nin kɛ a ye tawusu kɔnɔ wele u ye nin kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra jama ɲɛna yati naka saya ala ko bi taama ka ni ma ɲɛŋɛ wa anna allaha azizun hakim ka do ka fɔ ne ala de ka bonya masa ye ne ala de kiti masa ye مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثل حبة أنبتت 7 سنابل كمثل حبة ولا تمر ما شاء الله كان ولا بو شيخنا إن شاء الله شيخ بساقة جيبو بسم الله بسم الله Aisyah di sini makanan. Kalau saya ala kambe sama. Kata nanya teh, saya belasih dia. Saya belasih dia, masa aku belasih dia. Nani yang ini? Insyaallah. Ala kambe sama. كمثل حبة أنبتت 7 سنابل ala ko كمثل حبة abina fo ni nyokse kelenda nyokse na farina ka tinzan wolom labo كل سنبلة 100 حبة tinzan kelengele be nyokse kema bala don abuko mi nyokse kema wolom la nyokse keleni yana maka kema wolom la ni doro me di alama doro me kele ya di alama amba isa na ko mina wala sarakati akumu parfum de kala wallahi yani nga kwela bi parfum kala mun kama pabe na di nene masabulo de ma abu soraka de garib ma alaikum parfum de ka warla ka soraka de garib ma amba isa ko parfum ka na di nene masabulo de ma alaikum salam wa rahmatullah ala kan be sawaba ma ga go to de la dorame mi ade alama adoyale o de kulli sumbulatin ma ta haba ba ke baraji kama wolom lay ama bane والله يضاعف لمن يشاء قال باجي موي مامي على جا والله واسع عليم abaji diga ke baraji ke mawulum la ina kada abaji diga ke baraji gidi nyonya chama yi tuguni wallahu wasi'un alim ala de jire wa anta masai ala de joni masai الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مامون muga na falon na bagati ala kasrala ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ko yemin na bagati la yutbiuna ma anfaqu mannan yemin na bagati utikuna dali tugala wala azan utitora tugala utikuna dali tala tora tala ya sawa ni bogodo bi obi nyuma yake ngane niyo nyuma yake ni matu barkada ubi kuna da tuguni he karzata o ka misalo ni nyobore kele ndama hali ba mona afanya ka barka to nasa ya ja ala de mawturi innama nutimukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an ni ya ja ala ma kona bana me adama de afana ga hakili to ala nyuman bi nyuman wali nyuman don bi ni mai nyuman ki kanga barkada kama sallallahu alaihi wasallam ko hadisa kono ko ni mami yen nyuman ki ako fakati o ki dide ka tiri wasa ni masaka wasa fadu lahu ida go ka tiri nyuman ye chen nyuman do ni fana ye chen ala ka be sababu ma ngana me ka nyuman do ya de ala de kama ikana tugula illa yusuduna ma anfaqu mannan utikuna dalitu wala azan utitora tugala aha lahum ajrun rabbihim azan toro ini masalan bisa ka mo ina ko do ma min fo ka garibu wele ka fin kuran dama ka la dumini atato ka singa fa garibu na sarze man kele be ka la ge ko ci yi hera kay ma yi toro sa yi toro sama de ala ka be sababa baril fakir tulu dumini ga yora baril fakir barga faida damare alaka aywa baril fakir anga ustazuba kada maduru yaraka ladilika on kan majlisi na ka fo anya damado sigilendo islamo dama mamin bi min don chena al haqaiq mun jurribat akara furakaliyo wal haqaiq daqaiq ikana dugo ikake alakama ikake islamo bisa ku yaran na fana yi chugo mina amore no fa nango anga joko to yeno
anga boli ko toy anga na tan ton shinya mawe mamun be famere wele men ala ti telingi etuma anga njija fana anga fendi mogoma ni ke adama do ndigi fi yoray ala ka kitabula no majlisi sigilendo majlisi sigu kunni mbala etuma anga mufti al docteur Mahmoud Bari abina faida do islamoma ambe se kan yaran na fanimi ya rabbi ala ka barka do akola bari tafaddal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ayat jumel do bari bari al-fatih aku masalul ladzina yunfiquna amwalahum bismillah. Wallahu yudaifu ala atma bari al-fatih aku masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف إبي جوي على باجي دي وتوا بسم الله بارك ما شاء الله أقول علينا سورة الواقع دي بتاعنا في الإسلام آية لمن نشرا إبي زوقتي كلا نشرا نحن ما لا بسبني إبي سورة الواقع تسمع نشرا نحن ما نحن يرى بقرآن وذا وقتي كنا أم نحن أن نحن كيالا درو ابن آية سبعين إنه كتاب لا يضايفنا فكذا نحن بلا جلهم بسورة الواقع كنا ni sera ka ke ka be kalo alam sallama ni ya sebe ka ba ibabla ni kalo jora jumatina ko tena ga jumay sawa kalo alam sallama iba sebola iba to fo kalo ka jo ko ni kalo jora ki disu ni kalo jora jumasu ne ko ñoo fo kala ko rajju ma folo ma fo ebi timi ni ñene nu ba fa jëremi ma ko mala yafa zerma ba fa ko mala yafa o ya hausa zerma kay ay ba asumuga ibo susuka akala ni akala sisa juma suiba bela jelen ko kaba kana si be ko kaba soma ibi ayan kala Allahu aradul lafzul jalalati wa ibi wara an warai ni way min bi bolo na kala kama fulai ni ya kalan ka ba ibi wala ibi ba kalan ka ban ko so wari min bi bolo kiga hanu fo alay ka so ka ta wari saraka Allahu akbar ko ne wari min saraka ola ala ba nyogon chama ndima anyogon chama adoye ko ne kama fula ma fo so wa mo ga ni ake kama nani uluga jeli wa haluma jarra ala ka ba sababa hakaza inshallah aywa nenye ana al-faqih al-doktor Mahmoud Bari dan indi aywa majlis mogoma inshallah atmana sebeni kala munu fana be gudida sungalo alam sallaba ukala je ukana majlisu choraba de menai mamun be no se ka sebeni ke ka se ka seben kana inshallah ala ka be sababa ma ala ka barka do ko la ya rabbal alamin bismillah ma sha Allah sufi dirisa biyano wala alaysa min galawga idaratul kitaba wala lahum ajruhum inda rabbihim ako ka sarabu umayoro wala khawfun alayhim wala hum yahzanun kusranya tuluka wala hum yahzanun aqulu bi khuzumida qawlun ma'rufun wa maghfiratun qawlun ma'rufun alla nawnu
ore qawlun ma'rufun ala ka ni son ka fo deli kalama ala ka ni son wa maghfiratun khairun min sadaqa anika ya fa de la fa garib ala ka ya fa ni ma koy fantene bolobi ko khairun ko heraka bo min sadaqatin yatbawha ika adha saraka dama ka klaka bona da kan tuguni wallahu ghaniyyun halim ala de karim masai ala de munyu masai ya ayyuhalladhina amanu ala ko ya mamunu liman yara la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha akana ga saraka o cheni kuna dalini torai kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas kono kera abisa abgena bo mamba ga na bolon nafakati yere jira kama wala yu'minu billahi wal yawmil akhir atigi makya kada ala la ni don laba famasaluhu kamasali safwan ko tigi ga baraji misali ka masali safwanin ka bina fo faranugo alayhi turabun ne buguri ta ga bla faranugo lenka fa asabahu wabilun sanji bana na ka ba ke to godi fatarakahu salda absinga jelen to tem bas la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu al awliya bara min ke sifo tiyo ka sega sara sallallahu alaihi jodo wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin kafiri jama ala tulu kanda de ambe do ke ana president kante sebu kante apana banka yambi inshallah bara bamoko kana banye sawosa ale de baka fute indama ambi sigi akanka an ko ne mo ya so ran ku misigi aiwa de ben jaran ka kan kunda aiwa simanka ale de ambola ambani na ala ka yere yarjege aljana fute bawla ya rabbi ala ko kai ya rabbal alamin laka baraka do anna la ya rabbi bismillah ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله كما من مغنا بولنا بغاتي على يرجعني نكسو وتثبيتا من أنفسهم كلا بو تثبيتا من أنفسهم سبتين لو نمكنا ودي لا مغو ni bi saraka boy avec la force de concentration Allah ne bi na ni saraka bo ibi ni ne kenye kwa tasbitan basin yarala min anfusihim ka bu yarala ka di ala yare ma ela na karamo ba fani adama de ika fendo ke ala yeko o tu yare ne ala ke mashika na ba kala mafo ala ani ba ke mami iji da ka sori bolo de iji da chama ga sori bolo ambo de fawi na jara de no lu de bi ba wo kono ne bo fa majlisu la tuma be ko do ke ala yi to gola numaya min fanga ka bon ko sobe mashiti ba kala ma du koloka fona kere ya di mamin ma ani ala ika maraka bla Allahu akbar na gala rabbi ne ko ala ma mago bi na billahi kun fayakun man ta'arrafa ila Allah kama khayi yu'rifu fi shiddah ni ko ala ne de la kanin ke ala ya rajati kama ni doing yere gira ta la ko itala mago bi ni faina shi sa ko kama ka kenye wallahi abake Allahu akbar an kisa ta sahabi al-ghar ma sababu an yi kuluwo kono ma munu dona kuluwo kono ni kuluwo da tugu da luga kisa ma do mo wala Allahu akbar kisa ta sahabi al-ghar abara gare da makasi ke nuga bara kere ne da da makasi ai ba aya babbarka yini min ke da makasi a kera dana bai la diriyala na fulun na kana fulun siga tigima da makasi ko dugu president tele kai jako ala yara kama dugu da makasi ne Allahu akbar itu ma fonni doga sari yere bolo de ni ni dida mo ko ba kanyana ma be ga ko ti bolo aywa anga mudiru barawle jara akamba ko majlisu la ka kaya kwala yere ya jara bin yine kwaya soro wili bari do chanda te wili fiyo Allahu akbar ما شاء الله أنا تسلم نلما كسبة نرى كلامه نبدو كلامه أنا نبغى كلامه كافو يا جام فاندو أصلا نيجا بيتايم papi fana dumu yo fere ma wala million gidi Allah am kono jama kala an wulla ka ja tara papi polo no papi dano papi dugo yo ko wadi mi ulu fere tara no be kanga tanga wor no be antara nga wor no be yu mu mi ne tara nyefo mumtin jini dogom ko jenyana ko sini abi ko ko janya ne kata duma o robe wulla kana wa bidiru sara yen dogo ko ngelen dumu ku mu ko ne kata ko jama ne kata duma ko ne na wa bidiru sara an sima sigina ka ko wadi ndafale bidi an yo tum be na ka mi wa tanduma ko wari ko en busakama mi ya wa kema sara hal dono ke maje Allah assalamu alaikum wa alaikum salam i dama kasido ga ni dama kasige jara ni dama kasige Allahu akbar ala ka be sara ba ma otumana
ba mɔgɔ de b'a mɛn na o a fɔ sali b'a lase a baraji wa a baraji ti tiɲɛ wallahi a baraji ti tiɲɛ a ko yala i ye min kɛ ala ye n'i dama ka se a la yala ala b'a min d'i ma yala a baraji bi tiɲɛ wa a ma baraji ti tiɲɛ a baraji ti tiɲɛ fiyewu a baraji ti tiɲɛ mɔgɔ bɛ se k'i dama kasi n'i ka baara ɲuman ye ala b'i mago dilan n'a ye ka tila k'a bila lahara jɔ de i bɛ taa baraji dafalen sɔrɔ i jija i k'a kɛ ka ko dɔ kɛ ala yɛrɛ jate kama namara foyi t'a la ka tila k'a dogo i ka n'a fɔ kana fɔ dɛ i b'a kɛ o ye kɔti sɛgɛrɛ de ye ni ala cɛ k'a bila ni tari kuma don min na dɔrɔn i bɛ kuma u b'a bila ala k'an bɛ sababu ma a fɔ ko ne y'o donc i bɛ dɔw b'a caman kɛ ka bila a foyi tɛ dɔw bolo foyi e bɛ se ka mun fɔ i ye min ka ala ye gindo la k'i bɛ se k'i dama ka se ala la ko ala ne mago bɛ nin na sisan a kɛ n ye foyi baara o baara i b'a sɔrɔ taa hata ko sahawatun khafiya ne bɛ baara cɛn ne bɛ baara cɛn pewu k'a sɔrɔ yɛrɛ ni fitinin b'a kɔrɔ ko ale de bɛ baaraw fanga dɔgɔya ala ka laban ko ɲuman ala k'a d'a ma ale bɛ baara fanga dɔgɔya kojugu e bɛ dama ka so kelen na tuguni a tɛ ban n ko ye kɔdi de sɔrɔlen o ye kɔdi de bannen fɛn ɲuman de don a ka gɛlɛn de an bɛ a misaliya min di kana fi Baghdad rajulun alim min al-muhaddisina dɔ tun bɛ Baghdad cɛn dɔnnibaa de kun don a fa sara ka wari caman to fa sara ka wari min to ale kɔni tilenna kalan de ma a y'i ɲɛsin kalan ma ka kalan kɛ wari filɛ ni baara tɛ kɛ n'a ye an ka dun mudir dɔ dɔn ta bɛ tɔtɔ selimasogo la a bɛ ban ale bɛ taa kɔrɔbaya waati min na fa farala hadisa riwaya cɛw kan nka nafolo banna a ka nafolo banna pewu o tuma nafolo bannen min bɛ den o ma sɔrɔ a taara so kɔnɔ ka taa ɲɛfɔ muso ɲɛna a ko wari ti yen bi dɛ muso ko dɔwɛrɛ ti yen an bɛ taa dumuni feere fakara fi bayti darihi a ko n bɛ taa n ka du feere ni alimu bayi a terikɛ dɔ bɛ yen a taara o nɔfɛ o ye commerçant ye a taara o commerçant in nɔfɛ ka taa duko kuma fɔ a ɲɛna a ko n b'a fɛ ka n ka du feere a ko parce que nin ye ne tile 3 ye ne tɛ dumuni kɛ an ka somɔgɔw tɛ dumuni kɛ a ko o tɛ baasi ye a ye buru belebele burukun 2 d'a ma ka sogo kɛ kelen kɔnɔ ka di kɛ kelen kɔnɔ a ko i bɛ taa ni nin ye i bɛ taa di i ka somɔgɔw ma a seginna n'a ye a taara bɛn ni muso dɔ ye den fitinin dɔ bɛ muso in nɔfɛ muso n'a den ye tan fɛnkɛ ye dɔrɔn den kulela dewu den kulela dewu a ko yala mun de bɛ den na ko yala bana de b'a la ko bana t'a la dɛ buru min bolo ko den ɲɛ b'o de la buru in cɛ nana lajɛ sisan ale bɔra ka denbaya kɔngɔtɔ to so kɔnɔ kɔngɔ b'ale yɛrɛ la a ko muso ma ko nin ye den ɲuman a ko nin ye yatimaden de ye k'a fa sara mɛ an bɛ tile 4 bɔ an tɛ dumuni kɛ a ko den b'o kulo de la a ko b'o kulo ta a ye buru 1 di den ma a y'a dun k'a ban ka kulo bɔ 2nan nɔfɛ cɛ yɛrɛ nana lajɛ nin ye occasion min ye ni nin taara ka ne to a tɛ ɲɛnabɔ fiyewu ɲɛnamaya kɔnɔ a jɛnna ka buru in di den in ma a n'a ba cɛ ye tilen ka taa so cɛ bɛ se a yɛrɛ ka denmisɛnninw bolila ka n'a kunbɛn n'a sɔrɔ manaforoko b'a bolo baba nana n'a sɔrɔ foyi tɛ baba bolo denw jigi tigɛra musow jigi tigɛra olu ko k'a kɛra cogo di ko yala i ni du wari nana k'ale du wari mana kini mun nana k'a ni foyi mana k'i bɛ segin kɛ anw bɛ sa wa cɛ seginna tuguni ka taa sugu la terikɛ in fɛ yen a bɛna taa du in feereli ko kuma fɔ tuguni a sera terikɛ in fɛ a ko salamu aleykum terikɛ in ko a ma ko aleykum salam ko mun bɛ yen a ko nana du in an ka du in feere yɛrɛ ne jalan tɛ se ka soso bilen a ko mankan dɔ bɛ yɛrɛ ka so kɔnɔ yen dɛ
ako ye mun mankan ye ako ale bɔra so kɔnɔ sisan ko a ye ko mankan dɔ b'i ka so kɔnɔ ko segin ka taa lajɛ komi jamana kunnafoni bɛɛ bɛ s'anw de ma anw tɛ commerçant ye a ko marchandise commerçant ba dɔw bɛ jigin ka du kɔnɔ sisan cɛ bolila ka taa lajɛ ka taa sɔrɔ dukɛnɛ bɛɛ lajɛlen falen bɛ ɲaamɛ ni marchandise la ko nin ye jumɛn ye ko tiɲɛ don anw bɔra sami jamana kan ka na anw ni fa de tun bɛ baara kɛ a ko bɛ juru don anw na san 30 o san 30 walima san 10 o san 10 an bɛ segin ka na an bɛ na n'a nafolo ye ka n'a ka wari sara tɔnɔ min sɔrɔla an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ i ɲɛ bɛ ɲaamɛ o ɲaamɛ na yan nɔ a n'a marchandise nin bɛɛ lajɛlen ye i fa ka tiɲɛ nin y'i ta ye i yɛrɛ ka cadeau filɛ nin ye ne minɛ tan nɔ a takbir muso nisɔndiyara denmisɛnninw nisɔndiyara mɔgɔ ninnu y'u kɔdon ka taa dɔrɔn cɛ y'a bɔ kasi da ka kasi daminɛ bɛ kasi su a bɛ kasi tile y'a dɔn n'o kɛra musow b'a fɔ ko tere juguya min dabatɔ fila an tɛ nin dɔn du yɛlɛmɛnen ka kɛ hɛrɛ ye o fɛn bɛɛ lajɛlen b'an ka du kɔnɔ o mun kasi kala kelen cɛ bɛ kasi don o don a siran bɛ mun ɲɛ a ye burukun 2 min di Ala ma ni Ala ma sara teliya k'a d'a ma diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ ni Ala y'o kɛ nin hɛrɛ in bɛɛ a bɛ ka kasi o de la quoi Ala nana sogo d'a la ka lahara jɔ don kɛnɛ jira la a yɛrɛ sara sogo d'a la a sara ka lahara jɔ don kɛnɛ mizani sumayɔrɔ Ala nan'o jira la k'a ka baaraw jira a la a nana lajɛ a ye nin kalanba in bɛɛ kɛ a n'a ye nin baaraba in bɛɛ lajɛlen kɛ a nana sɔrɔ nin dungɔ dɔɔnin b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a yɛrɛ ko nin t'ale ka baara kɛlen ye a y'a sɔrɔ baraji foyi t'a la mɛlɛkɛw ko yala nin y'a ka fɛn bɛɛ bannen ko nin y'a ka fɛn bɛɛ bannen dɔ wɛrɛ t'a bolo nin kɔ Ala ko k'a ka burukun 2 bi ye k'o ka na n'o ye o la ni burukun 2 ye k'a da balansi la a ye baara o baara min k'a ka ɲɛnamaya la burukun 2 in giriyara n'a bɛɛ lajɛlen ka se mun kama o dira Ala yɛrɛ kama direct ka da lahalaya cogo kan k'a ka denbaya ja la ka kɔrɔ ta a yɛrɛ la k'a di Ala ma Ala mago bɛ nin de la a bɛ nin dɔ de kɛ k'a bila aw yɛrɛ ɲɛ o tuma na cɛ nana ye k'a fɔ ɲumanya min dira ale ma diɲɛ na ale ye min kɛ Ala ye Ala ma sara teliya k'a d'a ma cɛ ka sɔrɔ ka yɛlɛ dugu jɛlen yɛlɛ de daminɛna o kɔfɛ n'o tɛ k'a bɛ hɛrɛ jiginna du kɔnɔ a ma yɛlɛ bilen Ala ka laban ko ɲuman Ala k'a d'a ma inshallah Sulemana an ka taa ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فأتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير ala yele masaya be fami bara ma min na folo na fakati ala kama ka bi te na bi na ko na ko foro de bi ka sene iyere ni samba nana o bora jera ka fo abi double han ni samba mana sanfunfuni nana koray bara mana doga mana boy amana cha jogo ni min dira ala kama saraka berde يود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل يلا أو دلك المسوا نكو فروكا كيبولو دمرسو دمرو فروكا كيبولو وعنب أمي رزم تجري من تحتها الأنهار ونو بك بولي أيرج فرو جغورو له فيها من كل الثمرات يرجن نونيا بلا جلين بالا وأصابه الكبر Korea nani yɛrɛ sɔrɔ ala bɛ exemple ba de d'i ma. وله ذرية ضعفاء. I yɛrɛ nana kɔrɔ mais kɔlɛ min b'i bolo denmisɛnnin fitininw ani musow de bɛ yen denw ma kɔrɔbaya. فأصابها إيصار فيه نار. ko funufunu fiɲɛ sina ka na ten nɔ fihi naarun tasuma b'a la. ka nakɔforo bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban o t'i jigi bannen yan. كذلك يبين الله لكم الآيات. k'a b'o cogo la ka fɛn nafa k'a ti yɛrɛ jira k'a sɔrɔ ka ala b'a kɛ nin cogo de la i jigi da la ka tuma min na k'i bɛna nafa sɔrɔ a la ala bɛ bɔ i jigi kɔrɔ. لعلكم تتفكرون. walasa aw bɛ se k'a taasi a misaliya dilen filɛ ni i ma nin cogo in de a misaliya de ye nin maa min b'a ka nafolo nafa k'a ti
fi sabilillah ayada min noy ko ka masali habatin an batat sab'a sanadin o misali adiranya sai ti zan wolon la baraji kelen ga baraji ke wolon lai ngama min baka na kolon nafakati ra'a an-nasi mo ka yere jira ka so ala ko tigi misala bi tugudi ko abina fo masal janna ma min bi ayawadu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil nako folo ka kibolo rezon bala tamaro bala ko nyobe ka bola ko ire korona den fitinu den la fulo le bibolo musomani chemo don dolo tasmas na kana ka be je ni ka ba ko yala e mo kanuwa ayawadu ahadukum hadha ni mo kanu mun kama e bi fenna fakati yere jira kama ni ba fega na fasora le ba na fakati ala yere kama ala ka laban ko ni ma ala ka adam ya ayyuhallazina amanu Dr. Adam Karambe abina taliku ke taswani gangan yoro dola bari yakulu kuma da ala ka da bake karamo kai ya fito mana ni alika kuma kan doye ku beki jija sen do ka kibulo ere dalindo ala ka fuye ni ke alaw tala yere jati kam ma bi mo chama kew ma yere ba do mando kira chuo a ke chuo ire ne ala chey ba do na fiya fushi tala ere bo do ibi kan mando do mando re ba do nyake karsabura kala mo jere yere ire ba lakale ma do be yake alaw tala jati de kama ina ko karamo ke afo chuo mana yake ni ani ala au asaba do ne ba kala ma ni nyogona chama ukaki bolu kanyana ma ko nana adi ko kala jere ki jija hal ni datlare la ka dola kali doko na tafi bolu ko be udi ikanasi udi ka duskuye Allahu akbar udi ka duskuye de mais toujours a ala bi jara ba ko nana ni mami ke ala bi jara jati kama bi jara ba ko nana donc dans la il y a occasion de présenter un cas fort il a fallu jamana nana ni ya fodoro bele jele de kaba ko yela mais ya fo mi kaba mi kerela o ya chere Allahu akbar o ya désactiver les donc mais c'est un peu plus qu'il a tout mon père il se ka fo chuko mena adola misala ranga misala tema eta ambe yoro mena baluku gele be bele bado ka ɲɔ 100 kilo ta 100 ale ni malo 100 kilo ka 10 daka ka saba sanfɛ akul laka fil masjid yablu minka an tad'u wallahi lahu Allahu akbar ka di wuturutigi ma wuturutigi tɛ e yɛrɛ dɔn ka jɔ kare kunna dɔrɔn ka saba enveloppe ka 10 b'a kɔnɔ ka di dɔ yɛrɛ la taa bila yen ka enveloppe in ka d'a ma i ka di dutigi ma a sɛbɛnni b'a sanfɛ i balima dɔ a bɛ seli n'i ye misiri kɔnɔna a b'a ɲini fɛ i ka dugawu k'a ye Otretigi do la so ko nana ko jo yin chigara e ma fili ko no ko no ko yan ko de te Usman ya ko ne do ko de ti jara ya ko ne do ko foro ko kana de ma ko wala bu fana fili Allahu akbar ya kala kan ya ko no watan ba ko no ne sebali kan baka ino tigi be yo so misila ta do edo Allahu akbar ikon ba do abi chumu na ko na wasalindo na otle fula ko do ka do e de no de ni no che otigi de yake wele famaso jangale mera ba ve ki datu ko so Allahu akbar ni ma farati ba fo kana fare ita fo wa iba ko oui de shitana bi floki la ba exemple de iraila shitana bi floki la tuko mona kana fare aban ka kele sama ka se yoro dola a na ni ma farati do ba fo ko che hakilla tigam be ka so ko bi ni ala ni ne sababu ni du yo fodron kele be ba mais kuti bole na ala chada an ka hakili to yoro na tuko bera ni wona chama ka gibolo chama mais qui dit que tout le monde a conservé tout le monde. À chaque fois, on a occasion de présenter l'Afrique à la Calais. Et qui pourrait y être. Allahu akbar Il y a un moyen de chaman et qui balmo. Il y a que Allah Ta'ala jati de kama ni siju kama. Siju kama. Mais mo banga qui to qui ma fouille. Ko ka sa balma be du ko nana ko ni bala ke ma fouille ke. Mais yemi ke Allah yara de bado. Kana fen fora. Il veut que Allah Calais moyen que qui bulu kurala. Fushan chama mais qui dit en plus la canafo na la sona bi mo mi no ke na occasion de présenter la litafo donc dora doara de na fo chugo dora e ka baraji be tan nona e en même temps be wasaso na ni korotora
yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛ ala ka hakilima d'a ma shukran أيوة دكتور آدم شكرا على هذا التعليق donc adamaden tuma bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn ladi ni nin ye nin majilisu in na san o san an bɛ nin taa ni ka segin adamaden fɛn dɔ bila i ni ala cɛ gindo la ɲumanya la maa si t'a kalan na ani ala ani y'a kɛ maa min ye caman kana kɛ fɛn fitinin dɛ a ka kɛ fɛn ye jigi yɛrɛ bɛ se ka da fɛn min kan voilà i n'a fɔ an ye cɛ ka nin burukun fila tigi ka baro min fɔ aw ɲɛna nin cogo in na tan an tulfika wa anta shahihun haris يا أيها الذين آمنوا ya ma'amunu liman yara أنفقوا من طيبات ما كسبتم ala ka fɛn nafakati ka bɔ fɛn ɲumanw na ma kasabtum ay min baara ومما أخرجنا لكم من الأرض ye zakatu dalu de qur'ana kɔnɔ anfiqu min tayyibatin ay nafakati ka bɔ ka fɛn sanmaw na ma kasabtum ay baara minnu kɛ a ka baara kelen ya yi sawa nin ye a ka tijaraw a ka jago n'aw ka fɛnw a bɛ baara minnu kɛ a bɛ nafakati kɛ ka bɔ a la ومما أخرجنا لكم من الأرض an'an ye fɛn min bɔ aw ye dugukolo kan n'o ye sɛnɛfɛnw ye ولا تيمموا الخبيث منه o la sisan sɛnɛfɛn minnu ni jaga bɛ wajibiya kan mazhabu abu hanifata olu tamassaku bi umumi hazihi al-aya olu ye baara kɛ ni nin aya in lɔkɔlen de olu y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn min bɛ yen ni sɛnɛfɛn don fo ka taa bila nanaye la jaga b'a bɛɛ lajɛlen na u ka dalu de ye nin ye kuranɛ kɔnɔ anfiqu min tayyibatin ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard an'an ye fɛn min bɔ aw ye dugukolo kan b'a jira dugukolo bɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni dugukolo b'a falen ni adamaden bɛ nafa sɔrɔ a la sɛnɛfɛn na jaga b'a bɛɛ lajɛlen na fo ka taa bila kɔɔri la jaga b'a bɛɛ lajɛlen na mazhab al-imam abu hanifa ta hali nanaye donc wa huwa arjahu al-madahib min bab az-zakat wannan na jase jaga fana bonda la ale de ka kɛnɛ ni mazhabu tɔw ta ye ay bari mun ka mazhabu be parce que tamassaka bi umumi mazhab al-aya ala kan bɛ sababu ma inshallah ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون donc wala sisan ale fana abu hanifa ta fana ka mazhaba taro la mais a kila ka taa gɛlɛya tuguni a ye jaga fana wajibiya fi qalilihi wa fi kasirihi an fana ko an b'a nɔfɛ nin yɔrɔ in na n'an ti tugu a kɔ yɔrɔ fana na dɛ ne tɛ ka kɔ yɔrɔ la dɛ a mana dɔgɔya cogo cogo jaga b'a la a tɛ jate ma fɛn n'a sɔrɔ suman ninnu don f'a ka se maza kamsatu maza aw voilà qala al-imam ad-dahlawi ale ko sababu min y'a to silamɛya sariya y'a fɔ n'i ka sɔrɔfɛn sera segi belebele 5 ma wari baɲɛ 5 ma ko jaga bɛ wajibi ka n'o ye an ka misaliya ye bɔrɛ 5 ko parce que mun kama takfi li ahli usratin aqall usra takfihim fi sana famille la fitini segi baɲɛ 5 n'an b'a fɔ o ma ko ɲɔ bɔrɛ 5 o bɛ olu wasa san kɔnɔ a tilala k'a fɔ tuguni aqall usratin o ye jumɛn ye cɛ kelen a n'a ka baarakɛden a n'a den 2 a n'a muso ko bɔrɛ 5 b'olu bɔ san kɔnɔ ko de la sariya ko ni maa min ye bɔrɛ 5 sɔrɔ i ka sɛnɛfɛn na jaga bɛ wajibi i kan ala k'an bɛɛ sababu ma wa hakata ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ala ko a kana juguman kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ a b'o nafakati ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه n'a fɔra kana ni fɛn ɲuman ye kana lajɛ dɛ ɲɔ min bɛ yen ni ale ɲɔ ma ɲɛ n'a a kisɛw misɛnyara o ɲɔ de kɛrɛnkɛrɛn k'i ka foro jaga bɔ o ɲɔ na k'o di ala ma ala ko a kana kɛ ten dɛ walima tamaro min bɛ yen n'a den ma kɔgɔ kosɛbɛ n'a denw kisi fasasira ka i ka jaga bɔ o de la k'o di ala ma ala yɛrɛ ko ten a ka n'o kɛ dɛ a yɛrɛ tɛ sɔn ka fɛn min minɛ illa an taghmidu fi fo n'i ɲɛ tugu a kan i b'o de bɔ k'i b'o di ala ma واعلموا أن الله غني حميد a ka dɔn ala ye kari masa ye ala ye tanu masa ye الشيطان يعدكم الفقر sitana bɛ adamaden fanta de la yiri ka adamadenw ye an yɛrɛ b'a fɔ ko waritigi kelen ti laban y'u taa n'a ye ne sitana ka kuma de a sitana ya'idukum al-faqra sitana de bɛ fantanya la yiri ka adamaden ye e ye den ninnu na u t'i nɔfɛ cucu la a d'u ma i bɛ k'u ɲɔgɔn fantanya ya'idukum al-faqra
setana de be fantanya lahiru ta setigi a sega nyumaya ta biye ويأمركم بالفحشاء abukla ko yamara ni ko duguye والله يعيدكم مغفرة منه ala de ba ala bi lahiru ta min dama o de maghfiratan minhu ala de ya fa de lahiru dama ka bale ala yoro وفضلا ani samandia والله واسع عليم ala de yirwanti am masai ala de doni masai bismillah an na kayin foi tala na kayin foi tala ko mamunu be nyo quran na to o be korolen bo ko de alama ambi min dai da min de alama ka so akain abana ala ka meta ha ko suma ko kura era warka tani korolen ko korolen warka tani ni kurai ala ka meta sawa sara bala de ro ka so akain de potala abana يؤتي الحكمة من يشاء ala be ko don de mo me mama mi aje ala ka ko don dama ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا ala ko كثيرا mama so na ko don na fakad uti khairan kaseera ki so na hera tamana وما يذكر إلا أولو الألباب koma to ko suma ke illa ulul albab fona kara hakli tuwi وما أنفقتم من نفقة ala ko na epe min nafakatila أو نذرتم من نذر wal man na dafali min ke dafalina فإن الله يعلمه ala ba dafalon kalama de dafale ala ni ni ko intene ne bi kile sabasun ala ni ni ko intene mi qur'ana kala shi saba mi qur'ana jibi ala ni ni ko intene mi ta magan sena ni ne nuzuri abaji aba dafare ala ni ni ko intene mi kile sabasun ya ga mo ba kalama ni sare ga mo ba sun juru sara ati beju so mo nuzuri hal ni sara juru sara mamun buga dafalun dafa ala yu man kutu qur'ana ko na ko yufuna bin nazri mamun buga dafalun dafa ala yu man kutu de وما للظالمين من أنصار ko demeti era kun tanya bala إن تبدوا الصدقات فنعما هي ala ko na saraka udika bangi fani imma hiya ala ko saraka ne male jaga na bi jaga bo ati daga islamaya la iki ka jaga bo ka dugo ay jaga ti dugo de saraka de bi dugo jaga bangi ni kunye mi kun fla bala apolo polo ka islamau ko islamau bo tuhuma ni sigala est-ce que ka sabi jaga bo war bi kar sabol ka ba mi kin kona ya maga jaga bo toy abina islamau sigaila do jaga man kan dugo islamau ka bo akalama ka fo ka saka jaga bo ara o tumana o kera no kera o de kai tuhuma no islamau no o tuhuma bana e bi adona ki ya bo ni ma bo fana islamau sharia la yu khazu min ka kaharan jaga bi bo ti bo japi ya ki ga wari jate ki ka jaga bo ala kaharan ka de fantama na islamau jamana ko aka munawa donc ala ko teno en to do sadakat na bi jarabo ka bangi fani imma hiya o jaga ne mali na na so bi saraka de bo min ti wajibi jaga wajibi o ya ala kadi iba bo ka di adi yorola na jaga ko fe adama dembi na min boy kan na folola o de saraka o de bo ka dugo o de wa in tubuduha na na so saraka de do na ba dugo وإن تخفوها وتؤتوها in الفقراء tubuha na ya dugo wa tutuha al fuqara ka di fantawma فهو خير o لكم de o ma here na so saraka de min ti jaga ويكفر عنكم سيئاتكم bismillah wa alaikum salam kosobe kosobe ka dama kosobe jaga sabatira antanya ni abo ni jaga ngane ka dace ma handi ma fa ko jaga da sabatira ala kambe sababa ma innamal a'malu binniyat abo to wala ma tama wardi mata je ko jaga yara do ma jaga de do ala kambe sababa par exemple ami sumolo kono sisa do se ga ke abaka na fulu jaga bo ni wachi ni na do di doma ali ba mele ka ko sukoro somondo okay abable ko na ko sukoro somondo alors que e kan ne ni jaga mama wajibe ga ka fayna mi nga na fulu jakai iko ni be ko fula ni barakile do akara ali ba bla ko na ko mi sukoro somondi mais e re ni ala ke hakam ni kan na fulu la ya la fana Allah ta da dama ya abin da insha Allah wi ka jaga bo ne na fulo tiki fana ni na fulo jaga bo salama ya ka falsafa la ka strategy do mu jaga bo ke sababu
toujours ina ko kira ya ko tugo na kullu zi ni'matin mahsus ni ala kelme ka here do ki sigidala ikabla yukuna yini te beeda do ara de se ka blay kuna ti dro ka blay contrôle la ko parce que car ça fait babulu car ça mobili babulu car ça bi dunya ma kono car ça la fiale do il me faut ko la il fait ko la ke do ti bolo wa da yo wana tale bolo ibe dibi boani ni wace chugo mena jaka de ke sababu ko o ni ko wuli ka boy jaka na fado de we abini ala chedla abi ke sababu ye fana ko dibe sigida minuna ne kan na fulo mo fembe chen na fanta minu be ni be ko ka jaka doma o lu de ke sababu ke kan na fulo re kala kala no yi kan mishi chani do ba kan ta soro o wala kanda ite tige yire la ka fuli be juwa ka da sigida mo ola fo do mena ne ka mobili blara panna ikele ne ba kushe hal sigida de beso ita shiso mani be nyuma ya kowe a ubunye wele ne ma chebe to ga fo ka kaset lanta do ne ya me kuma ka cha imam ba fo misiri konna na dungo do aba fo ko aka safatle ni sile ba fa ka jo aba fo ka safatle ne le mango ka safatle warti do be ale ba fo ka safatle do bi singa fo kera fa ti bandala almami ni ko shi ka bi ni shen dama dama don do la na warti ni ko jono be to ga fo da ko iti bandala ko de ba do ko jono ko sigi yo do na bu ko bi mbaraka ku fantando ko me ko do tani wonche ko ni ko fo tani wonche ako me ede la ka nyuma ya kayo ko ne ko ma de ka fo ta ko femba ni wonche ke ne ma nyuma ya kaye femba ni wonche utmana bi jija ka nyuma ya do kaye do ay mo lo boro sanga ta dama ka nyo boro sanga warda ka ta di kira den tara na kwali de aji selmin darawka alman ko kaga selfatle che ko kwanta tlele be ya e ko ina what is the there to wa hakada ma bi ke sababu ya ko chama plane laka ti madam ala jambe sababa ma wa tufuha wa tutuha al-fuqara aha 35 kosebe ko doni mina aya sebe darul fatwa ko doyi ni ngalike na isuguridu ke ba sarati la da jole na ni kile bora la da joli bina fitini mina ka so ka tige ka sun kiti bi tugodi ala ka be sababa inshallah aba para fatwa kan ngali jabi bi ke ka mago bi ngali mago bi tafsiru la ko sabe fara fanshi ala ka sababu ke mi ko yala na dalu wati shera ko nyin ngalu bi na ke alapa na soro aywa abibe akala da wati ma wa ube hanna akala da bana ni mi kala ka ko ni ya menene wati na la da bani ko fe ala ka be sababu jeyi alsen kita wati ka suru Suleiman amse ka mbolo ko ne bakara fala inshallah bismillah wa tufuha wa tutuha al-fuqara alago wa tufuha la yadu wa tutuha al-fuqara ka di dese batoma huwa khairul lakum oja o ma here yukaffiru ankum sayyi'atikum alago ko jugo bela jilen bi wallahu bima ta'maluna khabir ala jugule masaya bi fende mbara laysa alayka hudahum ako zenna mo do ka kanda ti bolo lakin Allah yahdi man yasha ala bi mo ka kanda mami ale ala ja ma tunfiqu min khairin fali anfusikum alago wona ife min nafakati herala fali anfusikum abo ka yakunde wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah alago to fo nafakati fo na kera ala yara jati nyini mikaso wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum alago na ife min nafakati herala ala bo sarad nafakati awma wa antum la tuzlamun wallahi awti to nyafoila للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله للفقراء ماذا للفقراء نعرف كان جلا ديني للفقراء ماذا للفقراء أمي بقول كتافو وما أنفقتم من نفقة ناين نفقة من جن نفقة لا أبادي دون دما للفقراء على قابتين فانتهم دما الذين أحصروا في سبيل الله فانتهم بينولو سنسر لا على كسرلا لا يستطيعون ضربا في الأرض لا يستطيعون ضربا في الأرض ودك فايدة كل كتا واري مني
يحسبهم الجاهل أغنياء chamane bulula misil wala bulula almamun bulula madrasa karamo bulula la yastati'una darban fil ard ulu sika voyager few kata wari ni ala ko kaga hadilu tulura de aha يحسبهم الجاهل أغنياء ako fandambani jahili mami ti kodoni uye abiki kono agniya ko na bolo tubude do mina ta'affu yera minate iba fini nyimo bula ko le no kuje ko bolo pe nyimo kono uti ta ma debi no kara dara ba jahili kono ko fene bu bolo pe su bolo da تعرفهم بسيماهم ala ko ibu donu ka tamansawi لا يسألون الناس إلحافا la yasaluna an-nasa ilhafa no ka tamansawi juma uti mo debi ni ma din fita o mo tede na bisa ka plan ko ne ke bisa ka ta buyi ka yoro la assalamu alaikum ka kare ko bolo ko nan ta to bol tede abu sandal no tan acce da fa dala oh nalo ma pana ba ko ala ka tile heredi tikete ne bada ma dunga la ala la ka to ka jafe mineke ko imbo to godela ala ka la bango mandan ma فإن الله به عليم ala idani masaini na الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار amunu buga na bolo na bakati shu anikle سرا وعلانية gindo ani bangila فلهم أجرهم عند ربهم ala ko ka sarabu yo mayaro ولا خوف عليهم ala ko sanya to uluka ولا هم يحزنون ala ko uluti husnu de الذين يأكلون الربا ala ko mamunu be no lu riba na bolo du لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس riba na bolo de jume ka jurudo mo wala wakile na bina sara do mina ba sara wakile ani kana lawo de riba mama ni ga bara do ni ba kai ka dabla de ni ye jurudo islamela na ba sara na sara kuma sera do mina ya do ala ni no ya ni ibe klaka aware mina no no ya kile ni foite faraka temi bi faraka o riba yahudi ka tabolo de do ala ka kana kene hijjatul wada'i don kira ko teno ako riba ma don se jugora yandi ba da minene ma folo mun ka riba we abasi ka riba ako mawdu'un ka tadaniya ala no de fanya na sisa dan ako tugodi ako ma mun me riba na folo dun لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس akun wulila harajodo ina fo jine we fabla mamina na tigidi galon ka ta jine to ka jine mana wuli abi galon ka tuwa kumulo ka ta chugomi ne ma mi keto de la harajodo ko riba duna wi la harabi teno la yusalu an zanbihi insun wala jan mo tin ni ga iga jurumuna la harajodo ai beta donelo ne ma mi abi ka tuwa kumulo kan kana o riba duna wi ne ma mi ni o ke mata pensa kono baraka mi shubu ga defle ka ni mu do tara do bi sen kana bela jele mina model baka o yemi sitigi mi min ko tijarabo ni min dale melago fa perde mbugolo buga communique jana ma kono ka to ka kero pashe nai no mona o bunya do pashe no mona o bu ko pashe o daga bobali wala yusal an zanbihi insun wala jan masiti ni ga durumuna ibi do ibi mo godon na toy dukuturu nyune do akuna du wallahi sibiri nye kele ni a tige ka namara adama denga du kolla ko la hara jodo ala ba ka du kolu nyo wolum la ka chori ka me ba nyu kana nai wa man yaghlul ni ma mi yesheni ke yati yawm al qiyamati bima ghalla yemi she ba nyu kana la hara jodo wala mo tini nga ko ibi do mi shike me nyu na ku ngolola shike me iba nyu de ko wallahi har ni ye wele ka kai ayin de men kamena kari ko atika bismillah do ni ngalike ore riba ma yere de ore ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا ذلك بأنهم قالوا كابو يما إنهم قالوا إنما البيع مثل الربا كنت يقول الربا ده كده ibi ta fẹ́ san kɛmɛ i b'a feere kɛmɛ ni mugan i bɛ mugan sɔrɔ tɔnɔ na n bɛ juru don a la kɛmɛ n'a bɛ n'a sara a bɛ mugan d'a kan k'a d'u ma f'a bɛɛ tɛ kelen ye wa u ka kiyaso filɛ. وأحل الله البيع وحرم الربا ala ko abɔ min ne bɛ kuma tan de yan wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba ni jago daga ne riba ga haramu ya bana. ومن جاءه موعظة من ربه decision dira ala fɛ ko ne riba haramu ya bana wallahi asa hakili bala nyina kana ka santa aninani Dr. Adam Karambe ay riba duna doka riba ko baro bo bamako
ka ku be Bamako abudu yere ka kin ko atudu yere ya wi nyana passa yana kasa aka wari ka ku ba ta tiwe karambe akuma faraji ta fara wallahi fuku ba mine de ka baka na kolo chala aka wari ayere ka wari min soro de bala akunya ta hada aka wari na ya ba faraji so karambe ya baro banya kama ile ومن جاءه موعظة من ربه نواجه كان أنا ما من ما كبير ما يرى فانتهى فله ما سلف ما شاء الله با وعليكم السلام أها ako yala mami tara juru da banki la yala riba bere lawa abi banki la aywa banki mogo ulu de bere ba dum eme mitata yu deme ko dugula adu fara wa ta'awanu alal birri wa taqwa الدال على الخير كفاعله ete riba duna ide na mogo do deme riba bara ala kan da sawama afamuna wa ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف محمد mimi aha kuna ngoya de sana atiki mau hakili yɛrɛ de tiɲɛna quoi a ɲɛ kana kɛra ka wari ye wari o wari ni y'a d'a ma a b'a fara a faamuna wa nimisa tɛ a hakili de tiɲɛna wari yɛrɛ ɲini kun ye nafa min ye a ma ɲɛ a ma fɛn ɲɛ a ye bilen a hakili tiɲɛna ko n'a jɔra fana k'a bɛ seli a tɛ se ka alifatiya kalan a bɛ yɛrɛ yɛrɛ ka bin de a tɛ se k'a kun tɛ se ka alifatiya kalan ala ka kɛlɛ ye dabɔra o ala k'an bɛɛ sababu ma i bɛ dɔɔnin fara k'a kɛra bi masha Allah bayra de sɔrɔ o don kama nafolotigi don donc a ma ka baara tun ye a ma ribawiya saya bɛna se tuma min na a yɛrɛ nimisara bon nimisa min don a tɛ komi yani tawba la c'est-à-dire a tɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ a kɔni a tɛ se ka dumuni kɛ ayiwa n'a ko a b'a labato hali seli yɛrɛ n'a wulila ka jɔ k'a bɛ seli a se ka alifatiya kalan a bɛ to kura a bɛ sigi ni ɲɔgɔnna don a bɛ sɔrɔ mɛ ne yɛrɛ b'a dɔn ala ka hinɛ a la a amal ribawiya o de tun y'a ka baara ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la voilà nin t'a fɔ i t'a fɔ ko nin sara ko kafiru don dɛ an sin ala ko tara don mɛ t'a jate kafiri ye an ka hakili to kalimatu kufr ka mɔgɔ kɛ kafiri ye jurumu kama an ka taabolo dɔ sigi a ɲinina ka caya dɔ bɛ sa cogo dɔ la k'a to a bɛ dulon baara la i bɛ se k'a fɔ ko kafiri su sara ko a lafiyara hali n'a bɛ bɔ an ka kuma kɔrɔ tɛ ka kojugu kolokolo seulement ka fɛn fila wele ka bɔ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na tuma min na kɔni bɛ fɔ mɔgɔw ma ko kafiri karamɔgɔkɛ bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ yan fɛn la a tɔgɔ bɛ di aqida alwasitiya ماذا يقول لا نكفر أحدا من آل القرية بذنب ما لم يستحله kojugu kɛli Muhamadu manto na o tɛ se ka mɔgɔ kɛ kafiri ye fo ni ye kojugu yɛrɛ kɛli daga de bɔdenni b'a tigi bolo a tigi bɛ so ta a bɛ riba kow kɛ n'o tigi sara imam ratibu de tɛ se a kan imam ratibu an tɛ se a kan nayibu ne bilara ko e ka seli n'a ye parce que imamu b'an cɛ ma yan ni imamu ko ne e de ye ne ka nayibu ye e ka taa seli a kan e kana o jate fana ko ye dɔgɔyama de ye ka se ma dɛ parce que k'a fɔ ni ɲɔgɔnna mɔgɔw o de sara dugu yɛrɛ imamba o de taara olu de taara ɲɔgɔn da k'aw de bɛ taara seli a kan parce que a ka ca la i bɛ taa sɔrɔ nafolotigi don ka taa ye dɔnnibagaw de bɛ ɲɔgɔn bugɔra o yɔrɔ la o de ye tiɲɛni yɔrɔ ye seli kɔni bɛ k'a kan a n'a ka voilà ahlul fadlu fi sabatiya debo aw man ka se ka y'a kɛrɛ kan ala ka hakilima d'a ma hakaza Suleiman anata فانتهى فله ما سلف akoni mami miri kumiri riba dun kanda dani maka bo ala yoro o kore ina na tubi fantaha ye riba dun dabla falahu ma salafa ye o ye minke obiye
وأمره إلى الله ika war koron mun kono lubi o yitai wa amruhu ila Allah ga ko be ala gudo ومن عاد فأولئك أصحاب النار akon ngani segi nay ko be riba dunna tuguni kullu farajane ma kono deunga هم فيها kullu خالدون dumene le jana ma kono يمحق الله الربا ويربي ala الصدقات be riba ala ba baraka ba riba bo na folo la ala ba baraka ba wa yurbi sadaqati saraka bo na folo la ala bo na folo jidi ala ka baraka ba ngana folo la والله لا يحب كل كفار أثيم ko ala ti katri fe mi jurumu tigi ala to fe إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ambani na ala fe mamunun be no buga na folo bo sarakati la kana majlisi na yanno na chaman be sungalo damna ne ka se bima mo chaman nana dona ne sunti gawe kana di do yara yuga na folo jaga bo kana nayi amba ala de ambani na ala fe ya rabbi ala ka bela gelenge sadaka kan makbula ala ka bela gelenge zakatu munun be na bela gelenge na mamunun na ne sunti gawe fana ye kana di islamoma anu duwa ka bela gele mama be na idormen na fakati ni majlisi na ka di karamo ma ku ka te ku ka sunti ge ambani na ala fe ya rabbi ala ka ke aljanna sarai ala ka ke aljanna sarai ala ka ke sadaka min ala ba mara yunamihi kama yunammi ahadukum fuluwahu aw fasilatahu hatta takuna kal jabal ala ka ke teno ya rabbal alamin bismillah إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات kama amanu liman yara gabara monke وأقاموا الصلاة kala ko ka serujo وآتوا luga na الزكاة folo jagabo لهم أجرهم عند ala ko ربهم ka sarabu yo mayoro ولا خوف عليهم ala ko saranya tu luga ولا هم يحزنون bolu de hozunu de يا أيها الذين آمنوا ya amanu liman yara اتقوا الله aisra alanye وذروا ما بقي من الربا to min tora riba la ka jaw ka ko to isa إن كنتم مؤمنين kuma ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha amin qur'ana kono awolo mula de qur'ana kono anya fo adama de jugo bi ka mogala wal ma jugo bi dena ibn aya wolo mula nunu de sebe ni ya sebe ba ki ga fiyan kono dem sonu mbadni na sera min kono ala de jugo ya bana wallahi ala de jugo ya bana akisa jugo ya kan fiyo ta aya folo ini ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha aya awolo mula do nasara yoro la amina fo mogo insha Allah amina fo ko ka sebe ka photocopy majlisu mogo be se ka soro ci gomina parce que sawosa ami mogo kuray majlisu la mais majlisu mogo koro abulu bulu ala kan be sababa ma ala ko te akwai sala le alanye wazaru ma baqiya min ar-riba fa min totora riba la yo to isa إن كنتم na مؤمنين sala le alanye ay riba ko to isa فإن لم تفعلوا ala ko namo ke فأذنوا بحرب من الله ورسوله nama nya tabe riba du kay guerre déclarer anine ala ni nyogon te kanina ala be kelela وإن تبتم yala ala kele am sa ala kele koro ako fayim tubutum na tu birasa فلكم رؤوس أموالكم ya sori ye dirudo mo ola ye dirudo ma chamana adu se wa kema ma ya fara fara ni nyonje ya du ma wa tanta ko ni mimi na tasara bega wa tanta bega wa fla daka ina na tubi ya no ko ga wari sara falakum ru'usi amwalikum ibafuye wa fla ko nyere ba nyabe nyada mo tuko ma ya sara ke wode falakum ru'usi amwalikum aka na ko kunya utai لا تظلمون ولا تظلمون iti tonye kana ma tonye ya tai bolo tuko mo ba di mai fana ka mu tonye وإن كان ذو عسرة nga ala fana be ga nyini be ye dirudo ma ni na soro jelade bala فنظرة إلى ميسرة kama kono nike kata se watini ma وأن تصدقوا خير لكم wallahi ma o ma ne juru man tigi ma kono kata se wati ma ko ala di ma kono la hara jodo juru ni ga juru ma na kana toro ibe munyo men ga juru ma tigi ni bela jele adama de ka bara do ibi se ga mi ka don ne ga juru be karsala aseba ya bana ka sara ba to ala yara kama ufana ka penka ala kama kara mo to yewa ka to ya ala kama ka ja ko ala kama ka do ga juru be karsala abana ka sara mi se ka ja to ya katana fana na kan mene ka jenga to ya ala kama وأن تصدقوا خير لكم fana ta ala kama ko do ya ala لك الحق hakko ida hakko bi bolo o ide na ko ala kama ولك الحق في أن تطالب bi se ga nyini fana ika hakko hakado nani ya to ya ala kama o baraji fana bi لكن إذا كان عاجزا عن القضاء ko sabe إذا كان المدين عاجزا karame ko na tigi desera na sara desere no do o وحول الأجل watuma wati fana shera ama se ga sara فالنظرة إلى la se sa fana zaratu ila mai sarati ولكن أن تعفوا وأن تصدقوا wala في se غير sa يفرجني رقصا يدرد على للكأس إلى ما يدرسها
le kat bi nana se tuma min na e yɛrɛ b'a kalama cɛ in su banana ko dɔ kɛra ka so ale ka sigilen tɛ min ye n'a ko k'a bɛ ka juru sara parce que waati sera a bɛna tɔɔrɔ de la s'a ma fana zira tɛ la mayi sara i b'a bɔ le kat la k'a kɛ le 15 wala i b'a bila kalo kura le kat wɛrɛ i ma nɔgɔya k'a tigɛ yan ayiwa an tun ka bɛnkan ye min ye o de ye kalo kura le kat ye mais degun min y'i sɔrɔ o kama kana yɛrɛ degun ko ye an k'a bila sisan mais le 4 la ne sigilen don k'o kɔnɔ parce que y'a ye a yɛrɛ bɛ farikolo kɛra k'a b'i ka le 4 bɔ a sira fɛ e yɛrɛ y'o ye yan'a kana a yɛrɛ bila degun na an k'a bila sisan le 4 mai mais i ye ɲumanya kɛ mais ala ko nin bɛɛ kɔfɛ yan'i k'a bila le 4 mai an tɛ sɔn dɔ ko i ka yafara juru yɛrɛ fɔ ka yir'u la ko hakaria ka bon dɛ mais a b'a ka kalaba tiya la ko e ka yafa o fana ye tɔɲɔ ye ka ɲɛsin e ma a se b'a ye k'a sara sariya tɛ mɔgɔ tɔɲɔ koyi n'i y'a tigi wele cogo dɔ la dɔ b'i bolo mais n'i y'a to ala fana ma o b'i yɛrɛ de ma dɛ mais n'i y'a ɲini fana ɲini cogo la baasi fana t'o la ala ka hakilima d'a ma. وإن كان وأن تصدقوا خير لكم وإن كان ذو عسرة لا اليوم أيوة أبو كمانا Cɛw karamɔgɔ y'a fɔ cogo min ne yɛrɛ ka taa de bi ko ni juru se tɛ a se t'a ye ma i bɛ se ka yali min dalen don n'o ye i n'a fɔ nin kalo ye naani ye i bɛ se ka fɔ kalo kura de ka tiɲɛ an k'a to la ka d'a kan e yɛrɛ ma kɛ laadaw kosɛbɛ ni sila b'a ɲini ne kɔrɔ kɛra da la i ye ɲumanba k'a ye o la o ye ɲuman de ye parce que kuranɛ y'a fɔ ko fannazaratun fannazaratun ila maisaratin yali min da la yɔrɔ dɔ de bɛnna o bi kɛ sira ye mais ne tilala k'a bila ka taa ɲɛfɛ musoman bɛɛ de ye kɛ ko ɲumanba tɛ ko nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i ka yafa juru ye kuranɛ bɛ ka kalo ko kuma fɔ ko yɛrɛ de ye Allahu akbar ne ala sɔnna k'a sara ba sara ala ne ni tɛ ne koyi ne yɛrɛ ko ale tɛ i n'a fɔ cogo min a y'a fɔ se ni mɔgɔ min ye awa i bana ka wali juru sa o kɔni i bɛ segin ka taa dugutigi yɛrɛ ka taa miriyamu n'a y'a ye ko a ka yafa a to i n'a fɔ mara y'a fɔ cogo min a to ala yɛrɛ kuma se ka kɛ baara ɲuman dɔ ye ka bila ni ala cɛ kosɛbɛ parce que a sabali la de ko gɛlɛn kɛra ka sɔrɔ se b'i ye k'a rafu ka taa a ka hakɛ minɛ i bɛ se a y'a to i ala de kama sabali de bɛ fɔ o yɔrɔ de la kosɛbɛ i se tɔ to yen de ka se ala kama de a fɔ de ma ko sabali mara de y'o kuma de n'i y'o kɛ ala kama o fana hali yɛrɛ bɛ se ka o sugu dɔ la baara ye ka taa n b'o yɔrɔ de nɔfɛ o yɔrɔ b'a la dɛ a bɛ se ka cɛ yɛrɛ fo ka taa minɛ na kosɛbɛ nka n'a y'o to ala yɛrɛ kama ka to yen n'o tɛ salafu dɔ y'a kɛ dɔ la o ye mɔgɔ ɲumanbaw ta ye o fana kelen de ye kalabanjɛ kɛ kelen na nin cogo la ne kɔrɔ kɛra da la ma sɔn ka dɔ in ka juru sa ma sɔn k'a kɛ a ko karisa ni juru min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ a tigɛli sen nka i ma sɔn ka wari sara ne dun b'a dɔn a se b'i ye ko nka n t'i janfa sini lazara n bɛ dugawu kɛ daminɛ dugawu yɛrɛ bisimila ko sini lazara n bɛ dugawu kɛ daminɛ i kan k'a daminɛ wa tigɛra ko kana dugawu kɛ dɛ a ko k'a kana dugawu kɛ yɛrɛ y'i lazara caya de la a ka wari bɛ a b'a dɔn
mais ale tun ti fɛ k'a janfa de. Allahu akbar. N'a kɛra maa dugu la. Ka dugawu k'a kan. Ka dugawu tun bɛ yan. Allahu akbar. A ko bɛ juru min wili a tigɛli sen la a tɛ bana ka sini lasara kɔfɛ n b'a dɔn. N b'a daminɛ. A b'a kan ka kɛ dɛ. A kɔ kɛra don. A nana kɛ juru sa. A nana juru sa. A nana juru sa. Masha Allah. E fana ka cogo. Masha Allah. O juru ye dɛ. A bɛ ten nɔ. N'a kɛra yen fana a b'a to yen a b'a to yen i n'a fɔ soju a fɔ cogo min. Ka sabali. Ka sabali ka to yen. Allah yɛrɛ kama. A fila bɛ ten. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Insha Allah. Suleman an ka taa. A bɛ ban. An ka taa. A ban. Suleman. Kosɛbɛ. وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة. Ala ko te wa in kana zu usratin. Aywa ita mega jurudo mamunun na riba na folola ni tubira. Wa in kana zu usratin no asoro mamunun do gelati bude do. Gelade buka fanazratun ila maisaratin ku ma kono kata se no ya watima. وأن تصدقوا خير لكم. Ala ko yere ka ya fa ko ka ke sarakai khairul lakum odi ma here إن كنتم تعلمون. na sara ba do era ko mi riba do tubira kata ala ika tubi minot ma juru ko mi mamunun na yere do ni ka minen na sa munu mo se ka sara ya fa uluma. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. آخر آية نزلت في القرآن نين آية الله بني من جينا قرآن كنا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله كأسر الدنيا أبي سين كتا علامة ثم توفى كل نفس ما كسبت. donc an se ka kuma o kan bi an b'a bila sini mawdu bi daminɛ ale la insha Allah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah adamaden yɛrɛ ka saya do o de akhwaful ayyam don min siranya ka bɔ ni don bɛɛ lajɛlen ni ala ko k'an ka sira o don ye o de ye don min bɛ segin ka taa ala ma ni nin bɛ naminɛ don min sumatu wafa kullu nafsin ma kasabat o tuma nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen i ye baara min kɛ a sara dafalen bɛ taa d'i ma lahara jɔ don wa hum la yuzlamun. an tɛ tɔ ɲɛ foyi la. يا أيها الذين آمنوا ya ma minnu liman yara إذا تداينتم بدين. ni atwalu ayatin fil qur'an aya min ka jani qur'an aya bɛɛ lajɛlen ye amina dore la o de ye juru aya ye ala ko ya ma minnu liman yara n'a ye juru ta n'a ye iza tadayantum n'a ye juru don ɲɔgɔn na ka taa se waati ma إلى أجل مسمى ka taa se فاكتبوه. waati kɔfɛle ma faktubuhu a y'a sɛbɛn y'a ye al-aslu fil awamir al-wujub faktubuhu ma yan nɔ juru sɛbɛnni tɛ kɛ wajibi ye quoi li wujudil qara'in as-sarifa min al-wujub ila al-istihbab karinaw bi ye kuma sigiɲɔgɔn dɔw b'a la ala ko n'a ye juru ta k'a sɛbɛn a faamuna wa faktubuhu a y'a sɛbɛn a ye juru sɛbɛn donc a sɛbɛnni da ka di aw bɛɛ de la a da ka di jurumantigi la a da ka di juru bɛ don maa min na وليكتب بينكم كاتب ala ko بالعدل sɛbɛnni b'a ka sɛbɛnni kɛ ni laadiriya ye ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه ko sɛbɛnni kɛla الله. kana ban k'a sɛbɛn kama allamahullahu i n'a fɔ ala y'u kala la cogo di o de ye jumɛn i b'a sɛbɛn karisa den karisa a ka juru bɛ karisa la wari hakɛ bɛ bɛn nin ma a ko a b'a sara ka bɛn nin ma an y'a sɛbɛn nin dati in na e ka sɛntiri filɛ ale ka sɛntiri filɛ seere ka sɛntiri filɛ ne ye faliya cogo kama allamahullah ala y'i kalan cogo min na a bɛ sɛbɛn ta de o tuma i bɛ kelen ta ale bɛ kelen ta banna. فليكتب وليملل الذي عليه الحق. juru bɛ maa min kan na ale de b'a fɔ ale de bɛ imlaw kɛ ale de b'a fɔ a da la ninnu b'a sɛbɛn. وليتق الله ربه k'a ka se a ma ɲɛ min ye ala ye. ولا يبخس منه شيئا. kana foyi tigɛ ka bɔ a la. ko ka di bisimila. وإن كان الذي عليه الحق سفيها ala ko maa min bɛ yen ni hakɛ kun b'a la n'a kɛra safi de ye. أو ضعيفا walima naloma de don. أو لا يستطيع أن يمل. safihan o de ye naloma ye aw dɔifan walima maa laafule maa min bɛ yan nɛn walawalalen tɛ a tɛ se ka kuma n ka juru b'ale de la ala ko bɛ kɛ cogo di sisan. أو لا يستطيع أن يمل هو. ale tɛ se ka kuma a yɛrɛ tɛ se ka kuma juru bɛ maa min na a tɛ se ka kuma. فليملل وليه بالعدل. a tuma juru a ka waliyu a ka bisibaw a somɔgɔw bɛ na u bɛna kuma pilasi la. a ye juru don an balimakɛ in na a tɛ kuma koyi o tuma min bɛ yen sisan an de bɛna bila pilasi la juru sɛbɛntɔ a y'a sɛbɛn a ka nin juru in de b'an balimakɛ in na nin hakɛ dɔ o tuma a bɛ sɛbɛn k'a ban a fɔ a b'o cogo de. واستشهدوا شهيدين من رجالكم. ala ko a ka seere fila jira a ka cɛw la. فإن لم يكونا رجلين a ko ni cɛ fila ma sɔrɔ. فرجل وامرأتان a tuma cɛ kelen ani muso fila. ممن ترضون من الشهداء an bɛ jɛ ni minnu ka seereya ye olu bɛna jɔ ka seereya jɔ. أن تدل إحداهما mun kama وتذكر إحداهما muso الأخرى. fila taara muso ka ɲinɛ ka teli n'o kɛra muso kelen bɛna ɲinɛ kelen ni kelen hakili jigin
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا alago sero kana bayza madu kuma na nu welela ولا تسأموا أن يكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله an taktubuhu alago aw farikana faga an taktubu aka juru sebe saghiran aw kabiran juru dogara wal ma boyana ila ajali kata sawatima ذلكم أقسط عند الله alago de وأقوم. kilendo ala yoro wawde fangabo وأقوم o للشهادة seria de fanga jolendo وأدنى ألا o de ترتابوا kasuru allah tartabu siga bali ala de إلا أن تكون تجارة هاجرة wana kera jago kelaw aw yara damani nyonta kera karayago min ba aw hadar lendo aw yara damani nyonte تديرونها بينكم aba mena aw yara damani nyonta abo kalama فليس عليكم جناح ألا تكتبوها jurumutola aw seben bali a basi fo itola ina fasisa eni manu ka butigi norle no nyana eta kar sala ko ta ni sugara kilo ta mina kana bo mina kana ufana ni mankele no fe ta kar sala ka ni mina utma no wula sera warbe ta seruma o seben bali ala ko basi fo itola aho bismillah وأشهدوا إذا تبايعتم alago washihidu iza tabayatum naye tere da ka shere wala al aslu al amru huna lil istibab ibta fenta ma sa shere de wala ana fara wajibi ko no ni aye tere ke ka so shere ta la ke haramu de alago washihidu aye shere bo iza tabayatum naye tere ke ibta fenta ma sa shere fakir ta la woti chanya o shere fakir shere fakir de abo to de na alako washihidu ay shere boy za ta baya tun nayi tireke na ya ga kai na ma ga fana ba me ba soro mamun be no e fama baraka la e fonctionnel le fenu luka fenu be ta facture ko de ala ka da sababa ma ولا يضار كاتب ولا شهيد alako wala dora katibun sebe ni kana toro wala shahidun shere fana kana toro وإن تفعلوا فإنه فسوق alako la بكم yo kai chani kede ay fasika kede ay chani kede foro jume jurubi seben dome atara mo min wele kana sebe walma atara mo min ke shere kana janana na sherajo haya ay bana kana juru sara ay ta shiro wele kana kana na juru sara ala ka kana dumu do bitino fe fera ka kala de kala de edena na sere edena sebe ami juru ale kana shere ka sebe ala ko ka fano kede واتقوا الله ay sira alanye ويعلمكم الله ala ka kala dumu do na yo sorola na o tiseka juru sebe do wara na tara ko mala kana juru sebe mo ko sorola mo ko sorola والله بكل شيء عليم على بين مسائل كان بلا جرينا وإن كنتم على سفر ناصر ابي تام سرا de lasa ولم تجدوا كاتبا aba bega juru do nyama ama sebeni kala soro فرهان المقبوضة adu garanti ni nabi mine فإن من بعضهم بعضا ana au do dara dola فليؤدي الذي أوتمن أمانته هذه الآية هي القرينة الصارفة من الوجوب إلى الاستحباب faktubuhu fombe min faraka nga sebe ka juru sebe wasi de ni aya inde ni karina to ni aya inde sinyon de kara ka bo wajibi la ka te kanune ujume ala ko fa in amina ba'dukum ba'dan na do dara dola ka ba aban sebe wajibi فليؤدي الذي أوتمن أمانته dana jara mamina ki ga dana dafa وليتق الله ربه ka sera ala ya ala min no yimai ولا تكتموا الشهادة akana sharia dogo ومن يكتمها فإنه آثم القلب wallahi ni mami sharia dogo fa innahu asimun qalbu ki duskum bela jele me ka jurume ni ala ma den kera jurume ko yi juri yere de kera jurume parce fari bela jele de juri ta duskum de la ne duskum chana fari be chana aha والله بما تعملون عليم ala idani masay fe bela jele na بالله ما في السماوات وما في الأرض ko fanya ala ta ifem bisan kolon du kolola وإن تبدوا ما في أنفسكم na ay fem kilo fem ana ay fem bangi min bawnin kuna أو تخفوه wal mawya dogo يحاسبكم به ala الله ba min na hadhihi al-aya nusikhat akara dima ito bitu ma fi hal ni ko jugul blade suna ki ba ke ni ku ma ke ko yuhasibukum billah ala dinin na o billah فيغفر لمن يشاء abi ya fa mo ko ma mi adia ويعذب من يشاء abi mo ko ma nyankata ma mi ale ala ja والله على كل شيء قدير ala ise masay fe bela jelena آمن الرسول ako ti den dara alala بما أنزل إليه من ربه ako ti den dara fe na fe min jigina ka ba mayoro والمؤمنون mu'minun fana dara fe na min jiginu kan ka bu mayoro no qur'anai كل آمن بالله وملائكته gelen gelen bela jelen di manera alala na ka melagaw وكتبه ورسله kulli manera ala ka kitabula ana ala aka kidew لا نفرق بين أحد من رسله anti kiden do la kelen si faraka bonyo na ndama bela jelena وقالوا سمعنا وأطعنا ko samina onye menike wa to ana anye labatulike غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك مفعول مطلق نطلب غفرانك أما على يفضل لي غفرانك ربنا الله أم على يفضل لي وإليك المصير أم لبان كتاي على دم على كان جرمو يا فا لا يكلف الله نفسا إلا على وسعها كنت من واجب يا فنا فنا جرا سيكوي لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ما كسبت عبارة من كي أبو سارة سرانية
bara nyumana wa alaiha maktasabat ay bara jugu min fanaka abo juru musora ya raka ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ko yanti ga ala la tu'akhizna ala kana aw mene in nasina onyina na femin ko aw akhtana wal ma anfil laka femin ke ala kana amina na ya ala ko fa'altu ako nyoke ya rasulullah ha ربنا ولا تحمل علينا إصرا min be ka sema ala na ga krake sanya ta be sanfe ako anti ga ala la tu'akhizna in nasina aw akhtana niga mando nyina na ka femin ko la ka ko rufa an ummati al khata wan nisyan wa mastaghfiru alayhi ali muhammadu mandeu unyina na ka femin ko ala ya farama ujato ya ka femin ala ya farama ufilla ka femin ke ala ya farama folo ka bi filla ka femin ke nyina na la jaba de bikila o de ba jurmu ya fa nyina na ay ka se filla ke nyina bilu o de ku be folo ala wo ka bo muhammadu mandeu ka wallahi ربنا ولا تحمل علينا إصرا kira bida nyina ala be to ko yanti ala wala tahmil alaina isran ala ikana de girinda an kuna كما عملته على الذين من ina قبلنا buye de girinda mo ko kuma mun tanana ka ko awne ala ko faaltu ako nyake folo mo ko uluka jagatu uluku mina folo tla kenan nan le ba arrobu ala sabilil misal amma jagala million kele wajuri folo million kele ikuma klande nani ke arrobu million kele dai wabiduri الله أكبر manden temenu ala ya wuli muhammadu manden ba ay afa ala kana kan dangu anti semina de ni ko jugo fana ke abi semi tena foki mena ki la jaba wal man diga na fara ili fara na on fe ko jugo anti semi fansi ala fana ya fa masai ba ala de la ngla ka ya timot Allahu akbar ala de min benji ni kira fa dabla awni ala kira de min benji ni ala fe dabla awni ambo sutura la ni de ako jogo di كما عملته على الذين من قبلنا ina biye do ni girinda ma te menun ga mamunun ko na anya jogo mina ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ala fa min seta awni ala ikano kayna sa kana do kana do ni danga min seta ni ulla ala ko wattaqullaha mastata'tum daga sira ala ni seto dana jira ala fa ulla kira kila no do ko mbieno ay ko dugu chama ta sarana la hara joro ni ako ala ne ko dugu ni ke kana bla kala hara ko de abona jinyana ya Cekora dogo doni mi bwala fa ni mi ga tafsira kuma ndori do ya ni dogo doni mi bwala fa ni ga ke mama yala mai kira ko mun bi ko abu ya rasulullah aku nya ala ko da din sirana ko sirana la ilaha illa jaba an la haral lebu an la haral balo sirana ne ngo ala manga ka bona jinya na aku itisa ko nalomai afo zenda afo ala ya fama mabisa ala kala jaba ko واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا ayanti ala waafu anna ala ita ya fa awma de waafu anna ala ti jenga ka bama am feminke e ke jenga ka bama ore afu واغفر لنا tika ya fa awma وارحمنا ako waafu anna ala ko fa alke ako nyen jenga ka boyne ka mando ma muhammadu min kada ga yote waghfir lana ako ala ya fa nini nga mando ma ako nya fara ma min kada ga yote وارحمنا ako ala hine nini nga mando na ako muhammadu ta hine nyinga hine di ini ka mando ma أنت مولانا kira ya ko anta maulana wallahi da yamma alai فانصرنا على القوم الكافرين anda makafiri da maka wala harajodo ala kan da makafiri da maka ala ka